Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mifa Production sanfɛ ale ni Ondo TV sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati selen min bɛna di lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 9 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 15 dolo jate la Kawla kalo sabanan tile 16 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila karidon na Kawla kalo sabanan tile 22 doloba min nɔrɔ barakalen don o de ye Fintɔn ye Fintɔn ale de nɔrɔ barakalen don a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni dɔgɔkun in ma walima ni dɔgɔkun ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa wulikajɔw o bɛna diya ni mɔgɔ ninnu ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na dugutagaw olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belio ni so denw funteni kalo fɔlɔ denw belio ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi olu bɛ aw ye yɛlɛdaw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna tanu sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ a ye baarakɔrɔ kelen minnu kɛ a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la wa aw mana baara o baara de kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baaraw bɛna tanu wa aw kumakanw olu bɛna tanu kalo ale bɛna don aw ka so kɔnɔ mardi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 10 ma ale ni mercredi décembre kalo tile 11 o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ olu barikalen don aw la aw k'a ka wulikajɔw nafamaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun y'aw ka dɔgɔkun ye n'aw bɛ se aw ka ko nafamaw aw bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na kana bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw futeni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw fana ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye basigiw bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni aw furuɲɔgɔnw mankan min mɔgɔ minnu n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka mankanw n'u ye cogoya ɲini a la mankan ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min a bɛ se ka wasa sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun ye o b'a yira k'a fɔ mankanw olu kɔdonnen don aw ma wa aw ka ɲinifɛnw olu fana bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw kun dalen don aw kan garisɛgɛ siraw fɛ o jɛlen don jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa aw ni mɔgɔ kun tɛ ka ɲɔgɔn faamu don tɛmɛnenw na aw ka hakilinaw la n'a y'o siraw taama nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun ye n'aw fana bɛ se aw ka waleya nafamaw aw ka ci nafamaw aw bɛ se k'olu siraw tali daminɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye an bɛna ye k'a fɔ jeudi o min bɛ bɛn décembre kalo tile 12 ma ale ni vendredi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 13 ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ni tile 2 kalo bɛna nin ka aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun camancɛ de barikalen don ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni courage ye ale ni dusu ɲinifɛnw nɔfɛ wasaw ale ni kunkɔrɔtaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na jigiya siraw fɛ garisɛgɛ siraw fɛ aw kana saliya fiyewu ni aw ma saliya aw bɛna aw tigɛ nɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ aw ka baaraw olu jaabiw bɛna se ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ kalo bɛna don aw fɛ yen samedi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 14 ma ale ni kari don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 15 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma aw kana saliya aw mana ko ta cogo cogo ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛna ye a wolomali bɛna se ka gɛlɛya nka n'a y'a kun bila dɔrɔn i bɛna ye garisɛgɛ minnu ale ni jigiya sira minnu na aw mago b'olu la olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma nka na aw continue na k'aw ka fɛnw ɲini k'aw ka ɲinifɛnw ɲini a bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa lagosi wale minnu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw kana olu jate kamasɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ fu ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma basigibaliyaw olu bɛ aw ka siraw kan ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ olu fanga bɛ se ka bonya kosɛbɛ fo ka taa se dalamankanw ma aw ka kɔlɔsi olu la kansɛri ni dɔgɔkun ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma bɔtaw olu de fanga ka ca ka tɛmɛ dontaw kan wa aw bɛ fɛ ka aw ka laɲiniw kɛ cogoya minnu na olu hakilina ɲumanw aw bɛna hakilina minnu ta ka se ka aw ka waleyaw bolo da o hakilina ninnu tɛna kɛ hakilina nafamaw ye min bɛna se ka nafaw lase aw ma o la aw bɛ se ka aw gɛrɛ mɔgɔw la ka se ka aw ka dekun k'olu yira mɔgɔ wɛrɛw la fana olu bɛ se ka jɔ aw jigiya kɔrɔ n'o tɛ hakilina siraw fɛ hakilina ɲuman tɛ aw la bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma i n'a fɔ aw b'a ɲinina cogoya min na nka basigiw ale ni aw ka kɛ aw yɛrɛ ye aw kana nata o de bɛ se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna ko caya aw yɛrɛ ma kosɛbɛ kamasɔrɔ kabi dɔgɔkun yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ aw ka miirina kow ka ca aw bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ sigi sen kan ka se ka nafa sɔrɔ u la olu bɛɛ lajɛlen tɛna se ka sira sɔrɔ a b'a yira k'a fɔ ko kelen min bɛ yen nɔ ni aw bɛ se ka fanga sɔrɔ o la aw ka olu siraw ta n'o tɛ aw bɛ k'aw yɛrɛ ma jugu ye kamasɔrɔ aw bɛna min kɛ sira fila tagama na o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɔtaw k'olu fanga bonya ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw ye sira kelen ta aw bɛna se ka jaabi ɲumanw ale ni wasaw ale ni kunkɔrɔtaw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ ka miiriyaw cogoyaw o de bɛ se ka aw se dekun ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw ye sira kelen ta ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye nka k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fariganw olu kun dalen don aw kan nka farigan ninnu fana tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw dɛsɛ aw ka wuli ka jɔw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baaraw tɔnɔw aw bɛna commencer ka se ka olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna waleya minnu sigi sen kan aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kosɛbɛ k'a daminɛ ni dɔgɔkun in na fo ka taa se don nataw ma wulikajɔw cɛsiriw aw ka olu banba kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla sɔrɔ siraw olu ka dɔgɔ hali ni aw bɛ musaka bɔ ka don kow la ko minnu bɛ se ka nafaw lase aw ma ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye n'a y'a nafolo bɔ wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se k'a sɔrɔ kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛna wari bɔ ko minnu kɛ ka don aw yɛrɛ kungo la olu kana aw tɔɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ sɔrɔba o de ɲɛsinnen don aw ma sani wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na ni dɔgɔkun ye aw ka wulikajɔw wagati ye aw bɛ se ka wulikajɔw sabati ka wulikajɔ caman banba ka bɛn ni dɔgɔkun in ma hali n'a sɔrɔla aw ka musakaw bɛ taa la wari minnu bɛ taa nin na aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka wasaw lase aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ bɔtaw olu de fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan wa aw ka banaw n'aw ye ɲɛɲini kɛ u la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu banaw olu fiɲɛ bɛ se ka bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma nka wulikajɔw a bɛ ani hakilisigi a bɛ o de fɔ ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ wa miiriya jugu olu de bɛ aw kunna ka ɲɛsin aw yɛrɛbakun ma n'an b'a fɔ ko pensée négative o miiriya jugu ninnu aw ka se ka olu bila kosɛbɛ n'o tɛ o bɛna se ka dekun de fanga bonya aw ka dɔgɔkun kɔnɔ n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma nka sɔrɔ dontaw olu de bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sumaya walew olu bɛ aw ka garisɛgɛ siraw fɛ wa jigiya minnu bɛna na se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu fana bɛna na se ka fosi ka bɔ aw kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ aw k'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan n'a y'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan garisɛgɛ siraw bɛ se ka sumaya walima aw bɛ se ka garisɛgɛ balilenw sɔrɔ nka hali ni sɔrɔ ninnu man ca i b'a ye a bɛ se ka wasaw yɛlɛdaw k'olu lase aw ma garisɛgɛ siraw kɔni bɛna se ka sumaya nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ni mɔgɔ minnu bɛna na jɛɲɔgɔnya siraw fɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ o sira ninnu fɛ kamasɔrɔ mɔgɔ caman bɛ gɛrɛ aw la olu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila waribɔ kungow la ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ
mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibisodenw kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana saliya ala deliw ale ni sarakaw fɛ olu wasabi olu la ka ɲɛsi aw ma aw ka ko gɛlɛn minnu bɛ yen nɔ ni aw dɛsɛlen don k'u ɲɛnabɔ ni aw ye saraka bɔ ale ni ala deliw k'olu fara aw bolo da la a bɛ se ka wasaw ale ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na juguya siraw olu lagosilen don ka ɲɛsi aw ma kamasɔrɔ mɔgɔ de bɛna fɔ k'a bɛna juguya walew ale ni lagosi walew ta ka ɲɛsi aw ma olu caman bɛna tila ka maloya sɔrɔ aw kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ aw k'aw ka siraw ta aw kana sira fila tagama nɔtɛ ni aw ye hakilina caman ɲagami aw ka kow la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ko kun yɛrɛ to yen nɔ i bɛna ye gɛlɛyaw a bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye a ye sira kelen ta a ye ala wele a ka gɛlɛyaw la a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ o la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu de bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw man ka juru ta mɔgɔ fɛ wa aw man ka juru don mɔgɔ la kamasɔrɔ aw bɛna juru minnu don gɛlɛya bɛ se ka don olu sarali la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ min bɛ aw bolo aw ka hakili to o sɔrɔ in kɛcogoya la kamasɔrɔ sababu caman de ɲɛsinnen don aw ma sababu minnu bɛna se ka yɛrɛkɛli walew k'olu don aw ka ko la nafolomafɛn siraw fɛ nafolomafɛn minnu b'aw bolo aw ka hakili to olu yɛrɛ fana na kamasɔrɔ yɛrɛkɛli walew walima tununi walew olu bɛ se ka o sɔrɔ ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu fana bɛ se ka tɛmɛ aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnya la sokɔnɔnaw la aw ni mɔgɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ dalamankanw olu bɛ se ka dekun k'olu lase aw ma nka wulikajɔ ka di ni mɔgɔ minnu ye olu ka bɛna se ka tarew caman fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na i n'a fɔ dugutagalaw olu bɛna se ka olu ka siraw ka di ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa sɔrɔ kɔrɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw k'aw kɔlɔsi mankanw na kamasɔrɔ mankanw dalamankanw olu fana bɛ aw kun kan mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kun ni aw yɛrɛ ale ni aw ka jateminɛw k'olu caman kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔ janfɛ kibaruw barikalen don sɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw kun nin dalen don a kan don tɛmɛnenw na aw ka baara kɔrɔ kɛlenw a bɛ se ka olu jaabiw k'olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma jateminɛw ale ni basigiw aw k'olu banba aw bɛ se k'aw ka wasa sɔrɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu fanga ka bon aw ka ko kɔnɔna na kosɛbɛ dusukasi walew kunnafoniya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma bana min bɛ aw ka jigiya sira fɛ bana min bɛ aw ka garisigɛ sira fana fɛ bi ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana fɔ aw bi jama bi yɔrɔ o yɔrɔ aw ka kɔlɔsi jama ka fréquentation na aw ni jama ale ni kelennako olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ jamala kow kan o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu fanga ka bon aw ka ko kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔw ye ale ni cɛsiriw nka i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna cɛsiri cogo o cogo mɔgɔ bɛ se ka na bɔ aw ni san cɛ ka se ka aw ka marchew ka don aw ni aw ka marchew cɛ walima ka se ka don aw ni aw ka garisigɛ kow ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun
k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la fo ka na se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o wagati ninnu fagonnen don aw bolo aw bɛna sira o sira ta i bɛna ye labanbaliya bɛ se ka na don o siraw la ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana sira fila tagama aw ka tile aw ka baaraw ma ale ni aw ka hakilinaw kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ o de bɛ se ka aw bɔ n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka na gɛrɛ aw la ka aw bila fili la aw ka siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka degun k'olu fanga bonya aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma wa farigan minnu kun dalen don aw kan fana olu tɛna se ka kɛ farigan ye minnu bɛna se ka aw dɛsɛ aw ka baaraw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ desanburu kalo tile 9 ka taa bila karidon na desanburu kalo tile 15 o wagati kibaruya de kun ye nin ka ɲɛsin aw ma ka aw ladɔnniya an bɛ kawula kalo sabanan de la an ma don fonɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ an bɛ kawula kalo sabanan de la o tile 3 dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma o tile 16 dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma karidon bɛ kɛ o tile 22 ye o la dɔgɔkun hɛrɛ ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana in ja kibaruya min fana bɛ yen nɔ an bɛna san kunnafoniyaw a ye to aw k'an suit Mifa Production sanfɛ ni Mifa Production ale bɛ YouTube sanfɛ a bɛ se k'aw connecter a b'a lajɛ ni aw m'an sɔrɔ o la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni télé b'u bolo ni Malivision b'u bolo fana olu bɛ se k'an sɔrɔ Ondo TV sanfɛ donc san kibaruya a bɛna a tɛ kɛ basi ka na bɛ dɛsɛ année 2025 donc a labɛnw bɛɛ banna a tɔ tora de k'a fili technicien k'a fili dɔrɔn aw k'a ye dɔgɔkun kibaruya ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka jamana in ja.